أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بل ما بلا جدًا فوا بشير الله نبي واتمين وتمين كفه على رمين نقاني ni anya sanga usazi. Alhamdulillah ro bara msikafo bara damnana bara besena yoro sanen kofe wari munun turam bulukoro donc anye bara damna ni war no ina fa anye bara chukamina donc rende ni yoro modification afana mako de modification na maçon kele mi misiri bara ke o maçon kele fana de ka yoro mbara yoro mako be modification na ani sanfɛla fana mako be dafalla na fa anye bala video la chukamina donc la nyini mi banna o de ni bara alhamdulillah au moins dugumana yi o ka se ka ban few ni usas ni aka demba se ka yelema kɔnɔna cogoya min na o kɔnɔna na ni ala ye nɔgɔya k'an ye an ka se ka baara in yɛrɛ bɛɛ dime siɲɛ kelen alhamdulillah sanfɛla yɛrɛ fana fara kan o fana ye ala tanu belebeleba ye an ka laɲini kɔni ye min ye bi o de ye yɔrɔ in a bɛ se ka dugumana in bɛ se ka ban cogoya min na k'o dafa k'a sɔrɔ usas bɛ se ka yɛlɛma kɔnɔ cogoya min na baara min don modification baara de don musaka b'a nɔfɛ donc o de kama an b'a fɔ mun fana b'an bolo a man ca kosɛbɛ mun tora yɔrɔ sannen kɔfɛ n'ala sɔnna an bɛna jate bila mɔgɔw ma donc an bɛ ka baara kɛ n'o de donc o kama an bɛ dɛmɛ ɲini an balima bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛɛ lajɛlen ka an seko kɛ ka dɛmɛw fara ɲɔgɔn kan pour que teliya la yɔrɔ in bɛ se ka ban cogoya min na ni an ka usasa n'a bɛ se ka na yɛlɛma a ka yɔrɔ kura la cogoya min na n b'o dɛmɛ ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ alhamdulillah yɔrɔ in kɔni de ye nin ye a fɛrɛlen don a ka bon ala tanu dan de don an bɛ ala deli ala ka yɔrɔ in ala ka tɛmɛ nɔgɔya wari min bɛ bɔ ka don a la ala ka sara kɛ a bɛɛ lajɛlen ye jannatul firdausi ye awɔ ŋaniya bɛ minnu na o fana ka se ka dɔ kɛ ni ala ma nɔgɔya k'u ye an bɛ ala deli ala ka nɔgɔya k'u fana ye o fana bɛ se ka dɔ bɔ cogoya min na. Salli ala Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.